Mali fintigila ka do ko o nobe Kalabankura butigitigi nunu fagalla. Lafiya bugu quartier kono mogo olu ni nyamambonaw olu karla nyogona tenendo ni akoko ni kuncela mangana. Blakaw olu bora ka tamake ka uka dusma kasa yire sabla ko kurantike o koni kelembe ka toraya chaman kon lase uluma. Ni wati laban na ayire la ka fako nyo o koni songo jigina kosebe bankas. Ambalma amena ni kibaran ne walan walawe o ga bidun kibaru konnala. Kibara folo mambulo kada kulukan o de Kalabankuru majugu do kon tarabi butikitu do ka eno ka mafla bone anina ayire la ka fako fintigila ka do koni sembe ukula. Ka hakila jiga fo abrikalo claim nani nege kanya saba wakati ni o 3h du matin ko ni majugu nun ko ni u kon ku ye ma saba nun na moto taxi ndola ni ga soro kata do ni bititigi nun ko kan marfa griman do kon kumbe nun bolo u ko ne bititigi ma fla kon faga ga ma kele kon kumbe wula ayre la khafo ko oturanina ni bitigi ko nala jatalando kon kumbe no ni o ye camera de surveillance o ko ni sababula mo ko ni siraka ni majugu nun ka ulu ko ni nyeda do sege-segelu kon ko fe tege tarada fintigila ka do kon ka ni ayire la ka ko ale yere kon dona surasiala ka keni samba fla ale ni mugani kele ni chen yere koni ko o koni soldat de deuxième classe ni atoko koni Suleiman Jare sege-segelu koni willa jonala ka se ka tege da ale kan ko wa fele ani mugo munun jala ka ni barenke ko tege da la ulu bela jelenka ka wala dona ka fo ko 11e arrondissement police ulu kon ne ka chesri kon siraka to ni man nun koni ni tege siraka da uka teliala Tratado abrikalo claim ganduru. Kawla dona ambe wati mne ko sisa ni ma falai ale ni a jenyogon. Ulu kon ka koya bina di kirbulon tigila moma uni nyangilim kaka ugada uka. Kibara were mambolo kada kuluka ode lafiya bugu sigida shifinje kulu. Ulu ni nyamambola ulu karla nyogona ka keni tenendoi abrikalo claim ganani. Ina fo bela jelembe akalama chukamna lafiya bugu ye nyamantonko o koni dogolente mashila ni wale ale konne dekumbo yalendo kosobe asigida la mogoka o gumun konala wala saka seka frasro ala lafiya bugu sifinje kuludo ulu konne willa kana nyamanto yin koni ndala ka yere ka foko nyaman kon tena boni yoro ko fale na tukuni kawla dona ka fo ko nyaman wotoro tigi chama konne binani uga nyamay ni ka o bon lafiya bugu nyamanto mayin konna ko wa o nyamam yere kon fene fle oye ma were fene rebe no mun ka baranya shilendo o nyamanto monima ni ulu yere kon fene dahiri mebo ula shifinje kulu nunu ulu kon kele ka sirada nyamam bonan nun kon nye ni ulu kon nyamam wotoro tikuye nyama wotoro tigi nunu ulu yere kon fene siratike do yere kon fene uga nyama ka o kon bon sirala ni kon kera mankaye ulu ni nyama bonaw ni nyogonche muso munu yere kon fene be no ni ulu ka baranya shilendo nyama boma ulu yere kon fene willa ni kana fara fal wotoro tigi nunu ka ni ulu nyama bonaw ye kasoro ka sigidala shifinje kulu nunu kele sabla o muso nun kon ka fola ko ulu koni nda hiri mere nyamanto moyina ko ulu koni bado waliam koni flene ko achemay ko ga ko fere katike nyama o ga tuga che wakati ni wakati wala sa adegu kana boya mokoka ko ga ni afara ko nyama kana boye no tuguni ko o fene be ke dikunye kanyesi uluma ni mangan koni warala nun ni nyogonche ko sebe o sababu yala finti la ka ulu era kon fene na wala sa nun koni be se ka afara ka bonya kona o bara o kum konala finti la ka uluka gazi do o tarabi nyaman ko nina ni o kera sababu eta o koni willa nyamana ka fambe koni duruntu ka ke sisi nga ka wala do na ka fo ko koni sira ka nyama jo kofe nga sira kana ulu bela jelen koni hu nogola wa fere koni tigela wala sa nyama nunu u koni meseka che ka boni yoro ko falen kon na enno o yoro kele yoro kon na ka o hakila jigi ka fo association ambiko ni o nyama Fatmata Batilu nyanye ala yoro koni fene che siri chama koni ke ni wati labanna wala sa lafiya bugu nyama ko nogoya koni meseka do ala kuran ko geleya o kon be ma chamanka ni wati na malikon nala o kum konala blaga ulu koni bora ka tama ba koni ke ka yere ka foko kuran tike bambali ko o kon be ka de kun chaman kon la se uluma kibara mserama ulu konne ayere ka fo ko mali konnala ko marabulo chama kon ne be no munu de gunendo ka sababu ke kuran tike ko afolo yere koni o be damne bamakula gawo mopti kolonjeba fukata se yoro weruma nin kurantige dusma kasari ma blanka ulu koni bora ka uga tama koni ke nin tama ale koni damne la blanc rond point na ni ka ukunda prefecture ka nunu koni uga hakilna uka ulu koni ke sebe ni ka soro ka to u koni di prefet ma u hakilna ta ni mun koni kurantige u kola wala sa u koni bise kan yenebo wa uga la nyinun konnala Bubakar Samake ka fola ni ale koni san shifinje kulu ulu koni ka chila silai ko kurantike bambali o koni be jamana sina sumaya ko wa ko ulu koni be anyini ko groupe électrogène ba mun koni be no ko ka ulu koni bla barala su anin clé
walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se ka lafiya kurantigɛ ko la ko olu kɔni fɛ yen nɔ ko hali kuran minnu kɔni kan ka mɛnɛ sirabadaw kɔni kan walasa ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ lakanabaliya kɛlɛ ko o yelen ninnu ko olu kɔni si tɛ kɛ sɔrɔ ko olu kɔni ka laɲini ninnu ne ko wa ni o kɔni ma sabati ko olu kɔni tɛna u sigi ni kurantigɛ banbali kɔni na ka sɔrɔ u ma fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Association libre des consommateurs du Mali olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni kurantigɛ banbali ninnu ka kɔn kosɛbɛ nka a ɲɛma o kɔni ka kuma la ni o ye Abdoulaye Balo ye o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoni minnu kɔni bɛ sira la ko kunnafoni duman kɔni don ko sabula ko waati laban na ko u ni EDM ɲɛma ko u kɔni kuma la ko fɛɛrɛw kɔni bɛ ka sigi sen kan walasa cogoya min na kurantigɛ ninnu olu kɔni bɛ se ka nɔgɔya. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ an bɛ kalo min na ni o ye avril kalo ye ko tile bɔli o fanga kɔni ka bon kosɛbɛ ni ye a ta k'a lajɛ météo mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka fɔra ko tile kɔni farinya ko o kɔni bɛ se ka taa degré 44 na ni o ye 44 degré ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fɛn ni o kɔni bɛ se ka degun caman kɔni lase dugudenw ma wa o waati kelen kɔnɔna la a laɲini do bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw olu ka u janto denmisɛnninw ale ni maakɔrɔbaw olu kɔni ka jikow la wa tile a kɔni mana se farinya suguya dɔw kɔni na mɔgɔw kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ka a kɔrɔbɔli ka o kɔni nɔgɔya. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ɲɔ ko o sɔngɔ o kɔni jiginna Bankasi kɔnɔna la. Kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko janvier kalo la ko ɲɔ ale kɔni kilo 100 bɔrɔ ni o ye 100 kg ye ko o kɔni tun bɛ taa 5000 ani 250 la ko nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ ko 100 kg bɔrɔ ko o kɔni bɛ taa 4000 na. Jagokɛlaw olu kɔni ye a jateminɛ k'a fɔ ko mun kɔni nana ni nɔgɔya in ye ko jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye fɛɛrɛ min kɔni sigi sen kan walasa Mali balo olu kana se ka bɔ kɛnɛma ni ka o exportation ka o kɔni interdit ko o de kɔni de nalen bɛ sɔrɔ ni nɔgɔya ninnu ye. Ko wa jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka ni hakilina in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na dun ka fa o kɔni bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔna la. An balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo kan.